Radio sababu kanumagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga ɲa 3 tɔnɔ gosira anw fɛ yan o waati kelen filɛ ni Bala Kulubali ale ka moto bala ni waati na ka denbaya la quartier Lafiyabugu o waati kelen kanumagaw filɛ ni Madame Kulubali a y'a ba kani ale ka moto bala sɔgɔmada in na ka denbaya la kanumagaw o waati kelen fana o filɛ ni Madame Siribe Asetu Siribe ka moto bala quartier Médine o waati kelen kanumagaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la kunungo an cɛ kaɲa min n'o bɛ tali kɛ Ozazo Alasani Kulubali ale muso sabanan ta kunungo Bugu Jalo a n'a ka ɲɔgɔnbɔlaw tun bɛ ale fɛ kunu Mali sɔrɔsi maa 33 o de bɔnɛna nin na o dongo Tesit ale ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ o kunnafoni dira kunungo fɛn min n'o ye chef d'état-major min bɛ Mali sɔrɔsiw kunna ale ye nin kunnafoni di Abdul Karim Kamara n'a bɛ f'a ma ko Kabaral ale bɔnɛna nin na san 41 o dafara kunu an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ fanga sigiso baaraw ma ale ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ale ma Senegalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Adisa a fɔra ko Usman Sonko ye min jagoya cɛnimusoya la ale yɛrɛ kumana kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a ye min fɔ ko ka Usman Sonko ɲininka n'a y'a sɔrɔ a ma jɛn n'ale ye walima n'a a ko cogo min ko n'a y'a sɔrɔ a y'o kalontigiya ko ale b'a ka plainte bɔ ninnu ka fara kibaruya tɔ kan ka sɔgɔmada in na don kubali filɛ min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Siribe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma ni tika ye min bɔra Bala Kulubali ale fa kɛ o yɔrɔ la Ala ye o kalifa den kuranin na Madame Kulubali a y'a ba kani ale ye den kuranin sɔrɔ cɛganan don ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma a ka denwolo bɛna kɛ Bala Kulubali fa kɛ o yɛrɛ ka denbaya la o la an b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra i na se kɛnɛ kan wa walima i tɛna se kɛnɛ kan an bɛ ka di ka dugawu don kɛ den kuranin nin ye Ala ka balo ka fama balo ka bama balo n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini sɔgɔma fɛn min n'o y'a a ka denkundi o bɛ kɛ Bala Kulubali o fa kɛ o ka denbaya la quartier Lafiyabugu ka tɛngun Madame Diallo fɛn min n'o ye Madame Diallo o ka so kɛrɛfɛla la Madame Diallo Kɛtu Sisɔgɔ ale ka so kɛrɛfɛla la o la an bɛ ka jɛ ka dugawu don kɛ den kuranin Ala ka balo ka a nakan o di yan kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ozazo Alasani Kulubali ale ye muso sabanan ta baaraɲɔgɔnya ye fɛn ye gasi b'a la o la Bugu Jalo ale n'a ka ɲɔgɔnbɔlaw olu de farala ɲɔgɔn kan kunungo ka taa bonyamasegin kɛ fɛn min n'o ye Alasani Kulubali a n'a ka kɔɲɔmuso kura ye ko in dabɔra ma dabɔ min kama a taara k'o ye an bolo ka d'a kan Alasani yɛrɛ ye bonyakan ɲɛma sigi ni min ye jama fana bɔra Zewa fan bɛɛ lajɛlen na ka taa nin kɛnɛ kan kunungo n b'a ladɔnniya k'a fɔ baaraw kun cɛtɔ fɛn min n'o ye Madame Kulubali Asan Kulubali ale ye kuma ta kunu ka foli kɛ baara nin yɛrɛ labɛnbagaw ye min fɔ kunungo an k'o lamɛn an bɛ tanga ɲini Ala fɛ Ala k'an kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ tɛ yen belebele a da don k'an bɛ Karim Siribe fɛ k'a waleɲuman dɔn k'a Siribe Lasinɛ Kulubali de taa wajibi kɛ arajo la olu ka se ka Lasinɛ kanu a ka tiɲɛ kama fo ka na kɛnɛ sigi a tɔgɔ la n'an ko a diyara an ye dɔ de bɔ a la a diyara an ye halisa Ala ka arajo k'a ɲɛ an balimamuso min tɔgɔ dara Asan Kulubali k'a k'i cɛsiri n'i kɛra Asan Kulubali ye baara bɛ yen n'i tɔgɔ dara Bugu Jalo baara bɛ yen n'i tɔgɔ dara Karim Siribe baara bɛ yen nka Ala k'a nɔgɔya waati ko ɲuman Ala k'a k'an ye an ye dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ Ala k'an jogo ɲɛ n'an jogo ɲɛna o de ye tiɲɛ ye ni Madame Kulubali Asan Kulubali de maga ye kunungo ni ɲɛnajɛ kɛnɛ kan adamaden bɔra fan bɛɛ lajɛlen na kunu kana nin kɛnɛ kan min kɛra bonyaba ye Ozazo Alasani Kulubali a yɛrɛ tilara ka foli lase nabagaw ma ka tila Bugu Jalo a n'a ka maaw sera ka hakilina min sɔrɔ diyara ye kosɛbɛ an ka lamɛn n'o ye kɛlɛminɛ ye o ye dugawu de ye an bɛ jɔ ni dugawu de ye
wali duwawu kɛ an yɛrɛ fanga tɛ se ka foyi d'a ka ko la o la an bɛna baara in kuncɛ ni duwawu ye kɛrɛnkɛrɛnya na k'a ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ musow bɛna minnu ye u cɛw bonya u cɛw ka hakɛw dafa cɛw yɛrɛ bɛ yan minnu ladegera o musow ni ɲɔgɔn cɛ denw yɛrɛ bɛ yan dugawu denw de an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn Karim Sidibe a n'a ka arajo in ani arajo baarakɛla bɛɛ an ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn k'u ye arajo ma yɔrɔ min sɔrɔ Ala ka tɛmɛ o bɛɛ arajo in Ala k'a dɛmɛ arajo in Ala k'a kɔrɔta arajo in ye mɔgɔ hakɛ min bɔ fili la Ala b'a hakɛ dɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ o kama ani o nana ni ladilikan ɲuman minnu di an ma ka se ka an bɔ fili la an karamɔgɔ catiri maa caman b'a y'i yɛrɛ k'a ka sɔrɔ i ma kɔrɔ fɔ u ye ni ye oza sɔrɔ Alassane Coulibaly de mankan ye kunu o dun o fana don Djibiri Tangara tɔgɔ la Komana Diala tɔgɔ la Saidia Diabaté tɔgɔ la an ye foli se Alassane Coulibaly ale ma ka da ka baara kɛ ko ɲuman na misali la an minnu bɛ bi ni arajo tɔgɔ bɛ anw na an b'an waso bi ni Alassane Coulibaly ale tɔgɔ ye bi an fɛ yan Zeguwasigi na ka da la mun an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛlen bɛ wajulikɛla ye denmisɛnnin don nka bi bi in na a bɛ ka wajuli min kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ɲɛtaga min b'a la Zeguwaka a dogolen tɛ maa si la bi o siratigɛ la hali n'a y'a sɔrɔ an taara ale ka kɛnɛ kan ko kura ko ka taa foli k'a ye ka da a ka baara kɛ ko ɲuman na o ɲɛnajɛba kɛra kunungo o fɛn min ni o ye Alassane Coulibaly ale yɛrɛ kɔni ka denbaya la Mokhtar Wane a seginna kunungo ka bɔ Kɔrɔbarikaw fɛ yen taama min ni a tun sigantilen bɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen yala fɛn min n'o ye Ahmed Bagayogo Kɔrɔbarikaw ka premier ministre o ka sotarali lahalaw la don min kɛrɛnkɛrɛnnen don k'o bila a ye tasibila la o don dɔ de tun ye kunungo ye o siratigɛ la jamana ɲɛmaa caman tun bɛ a kɛnɛ kan Mali tɔgɔ la Mokhtar Wane ale tun bɛ kunu a seginna a segintɔ kunnafonilaw ye ɲininkali k'a la k'a bɛ se ka mun fɔ a ko ale sɛbɛkɔrɔ sawalen don ka d'a kan k'a taara fɛn ye Côte d'Ivoire fɛn min n'o y'ale nimisi wasa tiɲɛna Ahmed Bagayogo kɔni tanyana nka k'a taara sɔrɔ Kɔrɔbarikaw u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kan kelen pe fɔ wa ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko o ye fɛn ye min o diyara ale ye kosɛbɛ a y'a ɲini fana komi ni ko ye Kɔrɔbari sɔrɔ Kɔrɔbarikaw kana tamaki fiyewu kelen o ye Mali sɔrɔ Mali se duwawu ye min ye o de tun dalen don Mokhtar Wane kan ka t'o di Alassane Dramane Ouattara a n'a ka maaw ma Mokhtar Wane ka kuma kɛra nin ye kunungo kuma min na n'a seginna ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan Mali sɔrɔdasi maa 33 o de bɔnnen n'a nin na an y'a fɔ kunungo maa min dɔw bɛ Zeguwa kunnafoni kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ e bɛ se k'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a maa 33 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ Zeguwa kunnafoni kan nin kɛra kɛcogo jumɛn na tɛnɛ o tɛnɛ falen bɛ kɛ Mali sɔrɔdasi kunda dɔw bɛ bɔ yɔrɔ dɔw la dɔw bɛ taa yɔrɔ dɔw la a kɛra cogo jumɛn na janfa nana ye ko kɔnɔna na o de la Malidenw kɔni tun y'a bila yɔrɔ min kuma bɛna wuli o yɔrɔ kelen na ka d'a kan ko waati dɔ tun kɛra caman kun bɔlen na kow la ko nka a bɛ ka daminɛ cogo min na tan tugun nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ san kelen bɔ ɲɔgɔn bɔ n'o ɲɔgɔn na kasara ma deli ka kɛ Mali sɔrɔdasi maa 33 sɔgɔmada kelen o de bɔnnen n'a nin na maa min joginna yɔrɔ kurunin kelen na tari jɔ maa 20 bɔ ɲɔgɔn de la bɛɛ lajɛlen sɛbɛkɔrɔ joginna nin n'a nana ye k'a fɔ MINUSMA o pankuruw de jɛra ka taa nin ma kɔfɛlen ninnu ta an b'a ladɔnniya k'a fɔ nansara fɛrɛ ka bon o kɔni kɛlɛ kun selen bɛ yɔrɔ min Mali sɔrɔdasi minnu ye coup d'État kɛ u kun ye kɛlɛ ta cogo min na sira kelen don a la k'a fɔ kɛlɛ u y'a sɔnsɔrɔ dɔɔnin a sɔnsɔrɔla cogo min ni kunna ma diya kɛ o bɛ ka na cogo min na tan nin ka jugu n'a bɛɛ ye o la kunungo chef d'état-major de l'armée malienne ale fana ye kunnafoni di kunu ko Mali sɔrɔdasi maa 33 de bɔnnen n'a nin na tɛsiti o kɛlɛ ni sen fɛ k'a b'a ɲini Malidenw fɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu don kɛ banbagatɔ ninnu ye ka tila ka senkɔrɔma dondonni ta ka ɲɛsin minnu n'olu bɛ kɛlɛda la halisa ko ka a ɲɛsin olu ma kunnafonidilaw ye min dira nin kɛra kɛcogo jumɛn na tuma min na n'u bɔra an sɔngo dɔw kan ka taa Tesit dɔw kan ka bɔ Tesit ka na an sɔngo o furancɛ kɔnɔna na ko janfakɛla ninnu taara ka taa mugujugu don dugu jukɔrɔla la tuma min na ni convoi sera o mugujugu sanfɛ n'a pɛrɛnna o y'a sɔrɔ janfanci ninnu labɛnnen don ni marifa ye tu kɔnɔna na o y'a laɲini fɔlɔ ka jama nin tila Mali sɔrɔdasi jɛkulu in
k'o tila fila ye k'a kɛ mugu tiɲɛna ye ko maa min taara firi Mali sɔrɔsiw ka siɲɛ in na a bɛ maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ wa a ma ɲɛ min kɔ a kɛra laban kɛra Mali sɔrɔsi 37 bɔɲɔgɔnko o de bɔnɛna nin na o kɔni y'a ja fana k'a fɔ jadikɛla minnu nana bi nin kɛlɛ cɛ Mali kɛlɛcɛ ninnu kan ko maa min tora la jadi kunda k'a bɛ t'i jɔ maa 20 bɔɲɔgɔnko la a ma ladɔnniya k'a fɔ nin kunnafoni dira kununko Mali chef d'état-major de l'armée malienne ale ye nin kunnafoni di Abdul Karim Kamara di Cabral ale min ni Musa Tarawele tilela ko de ye nin a ma ladɔnniya k'a fɔ an minnu ye école kɛ a waati la awɔ n'a ko fɔra an gɔngɛnna an tɛ mɔgɔ dogonnenya a ko la o siratigɛ la nin bɛ kɛ don min o y'a sɔrɔ Mali lakɔlidenw ka jɛkulu dɔ ko AMSULEM o AMSULEM na a ma ladɔnniya k'a fɔ Abdul Karim Cabral ni gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ Mali école kunda o nana ye ale de la ka da kan Mali lakɔlidenw ka hakɛ kun sɛbɛ kɔrɔtɛ kelen don Musa Tarawele tile la o kɛra sababu ye ni Abdul Karim Kamara a ye laɲini kɛ ani lakɔliden kɔrɔbaw ale kun y'a ɲɛmaa de ye a ma ɲɛ min kɔ o ye fɛlɛ bɔ a la kunnafoni dɔ y'a jira k'a fɔ a kun b'o la k'a bɛ di i kunda laginikaw fɛ yen kan frontière la o y'a minɛ o minɛlen ka na n'a ye fo ka na se sisan ma kunnafoni jɔnjɔn siman d'a kɛ k'a fɔ enquête kɛra a ko la a fagara cogo jumɛn na jɔnni y'a faga o y'a faga kun min na hali sini sɔgɔma ko dɔnnen tɛ o de la El Hadj Seydou Patrice Damele n'ale AMSULEM ale ni Abdul Karim Kabara o cɛ kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ye kununko ka fara Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ fanga sigiso baaraw kan lieutenant colonel Ablaye Mayiga o taara ka taa tasi bila kɛ Cabral dantɔgɔ la yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ka ɲɛsin a ma taara ka taa filɛri da ye ni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin Abdul Karim Cabral ma o kɛnɛ kan El Hadj Seydou Patrice Damele ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ka d'ale a mana kɛ cogo o cogo a mɛn o mɛn ma k'u k'a lajɛ u ka tiɲɛ fɔ nin ko in na yali jɔnni y'a faga a fagara kun jumɛn na ko n'o sera k'a dɔn ko min ka fisa o ye n'o tɛ n'a tora nin cogo in na ko gɛlɛyaba b'a a ko la donna a nataw la n'a sɔn an bɛ Mali kura fɛ Mali kura gɛlɛya b'a yɛlɛmali la ka d'a kan Mali baarakɛda kɔrɔ ɲɛmaa kɔrɔ minnu bɛ yen olu ma change hali sini sɔgɔma ka d'a kan u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko fo maa bɛ taa u ka fiche individuelle Korofina o min bɛ falen o yɔrɔ kofɔlen na a ma ladɔnniya k'a fɔ kununko CNT olu de ne o ye minnu bɛ ka debiteri bulon jɔyɔrɔ fa olu ye taama balalen kɛ Korofina nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa u bɛ se ka t'i ɲɛ da cogo min na fiche individuelle a bɛ kɛ yɔrɔ min na ani nina bɛ kɛ yɔrɔ min na ko bɛ bali ka cun kan a dun a ma diya ka d'a kan CNT jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ fanga sɛgɛnso baaraw ma ɲɛmaaba Isufu Z Kulubali ale taara ka t'i jɔ nin biro da in na ko ka dayɛlɛ petu polisikɛ kelen jɔlen bɛ ko abada ko dati yɛlɛ o ye ko bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ de ko ka dayɛlɛ abada ko dati yɛlɛ CNT maaw ye u y'o t'o la ka minisiri wele ka ko kurukara bɛɛ lajɛlen kɛ petu ko dati yɛlɛ a ma ɲɛ min kɔ u y'o kɔ di ka se ka taa kunnaya bɔ nin ye mun ye Mali eko la maa min hakili la k'a fɔ Mali kura maaw mako b'o la ko n'a nana kɛ nin kɛcogo in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya b'a la o kɛ min kɛra Isufu Z Kulubali ale seginna ka taa minisiri fɛ yen ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ ni minisiri ko teliyara k'a ye fɛɛrɛ tigɛ a ko kama ka d'a kan ko minnu ye nin ko in kɛ ko fɛɛrɛ kan ka sɔrɔ a la joona walasa maaw bɛ se k'u ka fiche individuelle a bɛ sɔrɔ cogo min na ani mina kan ka sɔrɔ cogo min na teliyala ko k'o fɛɛrɛw tigɛ min ɲugun kɛra maaw la tuma min na ni maaw mako bɛ Mali kura la nin baarakɛdaw n'a ɲɔgɔnnaw baarakɛ ɲɛmaa kɔrɔ minnu bɛ yen olu kɔni fɛn la tɛ abada ka yɛlɛma don Mali ko la o dɔ de kɛra kununko fiche individuelle ni n'a bɛ dilan yɔrɔ min na Korofina ni de kɛra o yɔrɔ kɔfɔlɔw la kunun Adi Sarr a ma ladɔnniya k'a fɔ Usumani Sonko ale ni muso bilara ɲɔgɔn na fo Jalaki ye Usumani Sonko sɔrɔ ko a tun bɛ fɛ ka cɛnimusoya diyagoya o muso kɔfɔla a tɔgɔ ko Adi Sarr kabini ko in kɛra kuma kun de sa kuma na a y'a jira k'a fɔ ale bɛ dakurunya dama fɔ ale bɛ Usumani Sonko dɔn Usumani Sonko yɛrɛ b'ale dɔn ko n'a tun sera ka bɔ kɛnɛ kelen kan k'i jɔ ale ka ɲɛ jɔ Usumani Sonko ɲɛ na a ye min kɛ ni Usumani Sonko sera ka kalon tigɛ ale jɔlen ɲɛna k'ale b'a ka plainte retiré ko nka k'a fɔ de ko kalon dalen don Usumani Sonko la ko kuma t'a la wa a bɛ i n'a fɔ o ma jɛ siɲɛ kelen yɛrɛ o ma jɛ siɲɛ fila yɛrɛ muso ka kuma la o a nana ye de k'a fɔ o fɔra ɲɔgɔn kɔ min na lala o bɛ se ka kɛ sababu ye ni politique mɔgɔw bɛ se ka don a la
ni k'a kɛ plainte ka ɲɛsin Ousmane Sonko ma n'o tɛ Adi Sarr ale ye min fɔ k'o tamaki t'a la fiyewu min bɛ ale ni Ousmane Sonko cɛ Ousmane Sonko b'o dɔn ale yɛrɛ dun b'o dɔn an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye nin kuma in fɔ o y'a sɔrɔ u y'a dogo ni dugu yɛrɛ la ka d'a kan a bɛ cogo min na bi n'a faratira k'a yɔrɔ la kodɔn Sénégal jamana kan laban a bɛ ko sɔrɔ a kɛra ale ta bɛn ka kɛ ŋamiya ye ale ye jigi da gouvernement min kan bi na ka kalanw bolo bɛ k'a yɛrɛ ɲini nin ko nin ye wa a dun n'a y'a sɔrɔ adamaden wɛrɛ tun bɛ ani Ousmane Sonko cɛ o banna wa ale yɛrɛ kɛlen bɛ bolokon taamasiyɛn bi min n'a ma kunnaja a bɛ nege bɔ Sénégalikaw bɛɛ lajɛlen na dɔw y'a jira k'a fɔ a k'a nin ko to nin cogo in na n'a tɛ ko wɛrɛ nɔfɛ n'a bɛ Sénégali tɔni fɛ k'a k'i ma ko nin cogo in na n'o tɛ k'a bɛ kɛ sababu juguba ye Sénégal jamana ma Ahmed Bagayogo o ye tasi bila ka ye kunu jamana ɲɛmaa caman tun bɛ a kɛnɛ kan Abidjan palais la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ani maa caman farala ɲɔgɔn kan kunun ko ka dugawu don kɛ Ahmed Bagayogo ye segin kɛra kuma kɔrɔw de kan an bɛ misali la Alassane Dramane Ouattara y'a jira k'a fɔ ale den de Ahmed Bagayogo ye ko in digira a la kosɛbɛ ko nka adamaden bɛɛ lajɛlen ni laban ye min ye i bɛ kɛ o de ye o siratigɛ la u ye tasi bila min k'a ye ka tila k'a kɛ faamaba ye ka tila an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ ye drapeau ta k'a di a furumuso ma Yolande Bagayogo k'a ka drapeau minɛ k'a cɛ kun ye cɛ ye ni den b'a kɔ k'a ka drapeau d'a denw ma k'a yira k'a fɔ ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ale Alassane Dramane Ouattara fanga b'a la a y'a ka fanga fanba ta k'a di Ahmed Bagayogo ma hali n'a tanyanen don bi wa k'a di a denw ma ko denw ka hakili to a la ka d'a kan ko u pakɛ Ahmed Bagayogo ko cɛ kun don sɔrɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye su ta ka na n'a ye sa dɔ min bɛ yen nɔ bi n'a filɛ ni an ɲɛma Alassane Dramane Ouattara dantɔgɔ la balontan tɛnɛnba u taara ka taa sigira kɛ dɔnkilidalaw kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye sɔrɔ ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin Ahmed Bagayogo ma bi wulada in na nɛgɛ kaɲɛ 19 waati u kan ka su ta k'i kunda a sɛgɛlakaw fɛ yen kan sutarali n'ala ma kɔɔri k'a fɔra fɔ cogo min na o bɛ kɛ sini juma ni juma selila dɔrɔn o bɛ taa sutara Ahmed Bagayogo yɛrɛ ka denbaya olu ka kaburu don bɛ yen u bɛna taa a sutara yɔrɔ kofɔlenw la wa tile 7 ko n'ala ma kɔɔri kɛ o bilalen bɛ ka karidon kɔnɔ o bɛ kuncɛli ko fɔ Ahmed Bagayogo ka sutarali lahalaw la fɛn min n'o ye Tanzanikaw fɛ yen Tanzanikaw ka jamana ɲɛmaa John Magufuli ko ale kɔni tanyana sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 18 waati bana min tun b'a la n'o ye sɔngunna bana ye ko o de kɛra sababu ye ni a tanyana san 60 ani san 1 an b'a ladɔnniya k'a fɔ bana in kɔni tun y'a sɛgɛ kosɛbɛ o tun y'a da a la kuma dɔ la ko coronavirus kɛlen bɛ k'a sɛgɛ nka a nana ye k'a fɔ sɔnnadimi o de kɛra sabu a sata ye wa laseli kɛra fana ale nɔnganda min bɛ yen n'o ye muso ye o de ye nin kunnafoni di kunun ko Pidiridayanfan Kulubalilaka dun bɛ Zegwa Lafiyabugu ka tɛngun Banamu Jalo Kajatu Sissogo ale ka denbaya la ko ale ye Bala Kulubali ale ni Aya Kane u garisɛgɛ don denkuranin na cɛganan don wa ko n'ala ma kɔɔri kɛ sini sɔgɔma a ka denkuni o bɛ kɛ Bala Kulubali fakɛ o de ka denbaya la nin yɔrɔ kofɔlen na an b'a ɲini silamɛma bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ka dugawu don kɛ denkuranin ala ka balo k'a nakan diya nin fana bɛ fusi bi sɔgɔmada in na kunnafoni na aw kan bɛn ni ala sɔnna ma hakɛto b'a la salamu alaikum